Bi ye alamisa ye, juillet kalo tile 15 san 2021. Aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka bɔlɔlɔ kanaw la, an b'aw fo ka kɛɲɛ ni waati cogoya ye. Nin ye bamanankan kunnafoni suru waati selen Mali kibaru jabarani kan. Aw bisimila. Jamana kuntigi ye mɔgɔkɔrɔbaw ka jɛkulu bisimila kunu Kuluba. Furancɛla fanga jamana kuntigi Kolonɛli Asimi Goyita haminanko ye ka mɔgɔkɔrɔbaw sen don jamana kobaw ɲɛnabɔli baaraw la. A y'o ŋaniya da kɛnɛ kan kunu araba juillet kalo tile 14 san 2021 ani mɔgɔkɔrɔbaw ka jɛkulu ka ɲɔgɔn ye senfɛ jamana kuntigiso la Kuluba. Kɛnɛya ni sigida yiriwali minisiri tun bɛ a kɛnɛ kan, Madame Jaminatu Sangare. Lakanabaaw ka wulikajɔ fanga ka bon Bamakɔ kɔnɔ sisan. Seli ɲɛkɔrɔlaw ye sow ni binkannikɛlaw ka dansako walew tuma jɔnjɔn dɔ ye. O kosɔn faamaw ye dabaliw tigɛ ka jan da u ɲɛ walasa ka mɔgɔw n'u bolofɛn lakana. Basigi ni siwiliw ka lakanani minisiriso ye wulikajɔba daminɛ jumadon juillet kalo tile 9 san 2021 Bamakɔ n'a lamini na. A bɛ to senna tile damadɔ kɔnɔ. Polisiw, siwiliw lakanabaaw, gendarmew ani gardiw ka wulikajɔ jɛka baara don. U bɛ se mɔgɔ 500 ni kɔ ma su fara tile kan. U bɛ munumunu salo kɛ Bamakɔ n'a lamini na. Sow ni kojugubakɛla minnu bɛ mɔgɔ sɔn sigi nɛgɛbilen kan k'u ɲini k'u minɛ. O siratigɛ la, basigi ni siwiliw lakanani minisiri Colonel Major Dawuda Ali Mohamedine b'a ɲini sigidala mɔgɔw fɛ u k'u fanga fara lakanabaaw ta kan basigi sabatili ko la ni kunnafoni jɛlenw dili ye. Saga sɔngɔ ka gɛlɛn Bamakɔ ni marayɔrɔ tɔw bɛɛ la seliba ɲɛkɔrɔ. Feerefɛnw sɔngɔ yɛlɛnnen tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye. Taama kɛra ka se bagan sugu fɛn o fɛn na duguba tɔw la, a kɔlɔsira ko bagan sɔngɔ ye damatɛmɛ yɛlɛ dan ye yen. U bɛ sababu caman fɔ o sɔngɔ yɛlɛ in na. Seli surunyana ka tile damadɔ kɛ k'a sɔrɔ i tɛ bagan caman ye feerekɛlaw bolo siradaw ni bɔlɔnw kɔnɔ, i n'a fɔ an bɛ deli k'a ye san tɔw la cogo min na. O b'a jira ko bagan tun ma labɔli kɛ Bamakɔ fɔlɔ. O bagan kelen kelen minnu tun bɛ feerekɛlaw bolo, o sɔngɔ tun ye gɛlɛya dan bɛɛ ye. Wa o gɛlɛya in tun tɛ Bamakɔ kelen ye, hali jamana marayɔrɔ tɔw la a tun bɛ o cogo kelen na. Ne bɛ an ka bi kunnafoniw kuncɛ. An b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.